Foli ansani amuta kadi magazine mali ale fleboro beraje ma ni wakasina kanu nyangma anga ba manga kuna fono ulu keneka bakurwa ulu fleng bakurwa kuma folola sa ameta ISCO ale rebuna ku kasa no mali burkina fuka taso Niger ma akwani raka fuko jamana doko ni ulu kon be kunyejo ISC jamana ina sa ametla kana wala yo fuka tasi anga kuna fana na siro fesa seda mo ko sibido si fena fuko parlement de la CEDEAO ay la ka fuko député fla kon ulu re kon tege na se nyoma ametla kana wala yo ka kuncheni anga kalanko ale rebuna kunyesa ay la ka fuko defu kon ulu kon résident bela jilim pora jumati meni kun konnala ayrela ka fuko mek mesala ma binan alin nan buruburu binan alin woro 2024 defu alere kon soro sa am klakana wala wi ni ne anga bi bakuru way son am nyefol kawi au bisina kukura anga kuna fono ulu keneka ina fonya fona chugumna bakurba ulasa mali burkina fuka tase Niger ma na alere kon jamana kansi numbelebi anga fintigila ka ulu ere bolu nukasina ayrela kafo ko abi wati jamo ko ma ko fulun koni ulu koni ufuri ka bo CEDEAO alere koni jekulu lasa kana jekulu do kire jekulu mira na alere to Alliance des États du Sahel na alere damos ya to ko ISC ko ukonna na o jekulu kasugo kire chugumna oro kum konnala ayra kafko depin fintigila kan konna na fanga fuka na subima wa kuma kon na lo ya ida ka fukulu ka jamana kon dale no bela jili ma kunya takasira kon be e kon fuka tasi Guinée équatoriale ale jamana kansu be na ale kon soko ko Teodoro Obiang Nguema na lere kon Guinée équatoriale ale kon jamana kansi kon ale kon ya ida ka fuko ale kon nyebe ISC jamana na chugumna ko ni kon itaganya ede ko bar sabla nfintigila ko kon be gata chugumna akon takabule ale kon jade o kon kuma kan maslo dore fede asur la Burkina ale ministre des affaires étrangères ale kon ka boko nyoko ya jamana kansi ngede no be talge karamo Jean-Marie Traoré ale kon ni tamake ki kuna Guinée équatoriale ale kande ni kuma kan kon se fora o sin fede ni president akoro fola hayira kafo ka ko Ronaldo kon be ISC jamana kansi bela jili de ko barisa blo ku ka takabulu mina ko ni kon takabulu nyima de ko nu konsina tanto ko ukon na nyesro ukada nyuna de aklara ka yira kafo kale kon ga deme ko kon min jamana sabanu nyede ko barsabla ku buka taka chugum na ko takabulu kon ni aliere kon jale aklara ka yira kafo ko tege di nyoko man bi ani Burkina nyoko chefuka ta se partenariat ma ko okoni ko bisika sinsi chugum na ko albi ko fere bela jili meke wala so bisika sinsi nyoko chugum na ko barsabla donati menona ko tege di nyoko ma barabe ulu nyoko chede ko nga ko albi ko do bisika franka chugum na ko okon bara ona sigi singade kakla ka yira kafo ko terrorisme ko ben jamana sabandala no betalge Mali Burkina fuka ta so Niger ma ko akonbe ko koroma dol ta kanye sin jamana saban bela jidema wala so bisga lafiya da kile so ka bon terrorisme ko alere buna ko ISC koni kali kon ga ko koroma dol be ISC jamana webi ka kon baye shini kakla ka folinta nta din jamana kanti saban bela jidema ko ka bara okum konala ko bar sablo be ka ta chugomna atakabulu koni o takabulu ni mai albi anato an kuna fanya ulu ere konala sa ina fo nya fa na chukumna ka keni CEDEAO mo ka lajere do sin fe no betal ke parlement de la CEDEAO wi ayra ka fo député fla kulu kon kumina se nyogo made ko o kon mi metalike Guy Mariam Sagna fuka tasi Adjaratou Traoré ma ni ulu kon ni député sa akon yira la ka fo kon kon tege kumina se nyogo made ko barisabla ko Mari Sagna na alere kon ni Sénégalais ka le kon ni kuma chejuku do ta ka ni si farafina wuro duguya président Oumade ka yira ka fo ka dogal manta ni suma de kayira ka fko ma ko felo ni kon ga ma kon be gela fefemna ko o kon u jamana kansu no ede ko bal sabla kulu kon Senegal kulu kon te gela ko donde ko jen dugu kulo sanfe kulu kon ni farafina wuro dugu ba fa o kon bela jidin fama ede kan kuma kan nangulon tan kan nyesi farafina wuro dugu jamana kansu kon made kayira ka fo ko albi ko ulu kon ni kulu Senegal kulu kon te gela donde ko bal sabla kulu kon ka tawlu ka jamana sibido fuka na abla bila kulma dilga gela uyu nyana de ko nga farafina jamana kansi mun bala ko jago gela bu ko jamana konnala hulu de kon ne gela ta ni anye su ka jamana de umade ko bar sabla ku kon be gela fefemna kulu kon jamana kansu de o ta ni anye su made oro kum konnala Adjaratou Traoré na lere kon ivade ne ala ira kafo ko anye musubay ka ira kafo ko aga
dɔgɔmal kɔnten jamana kansigi ne ka dɔgɔmal ta ni a ɲɛsin maa nu ma dɛ ko bari sabula k'u kelen la bɛɛ lajɛlen a kɔni ka jamana kansigi dɛ ko wa fana ka a teri tu ye n'a bɛ nin kuma lankolon ta ni a ɲɛsin jamana kansigi nu ma dɛ k'a ka bonya de kan ka se nu ma k'a ka dɔgɔma man ka se o ma dɛ ka tila k'a yira k'a fɔ ko a kɔni ko a tɛ maa bonya k'a a to o ɲɛdɔn dɛ ko n'a tun bɛ maa bonya kɔni ɲɛdɔn k'a tɛ nin dɔgɔman ta ni ka a ɲɛsin nin jamana kansigi nu ma dɛ k'a yira k'a fɔ ko a bɛ ka kumakan min fɔ ko nin kɔni tɛ kumakan cɛ ni ɲuman ye dɛ ko n'i y'a ye k'ulu fana kɔni bɛ hɛrɛ fɛn min na k'o kɔni kɛra u ka jamana kansigiw de sababu ko bari sabula k'ulu fana ye gɛlɛya sɔrɔ don n'a nataw la k'a yira k'a fɔ ko a ka kuma fɔta ninnu ko a ka kuma ninnu kɔni tɛ kuma fɔta ye dɛ Ajaratu kɔni kelen kan kuma kofɔlen in fɔ u kɔni wulila ni na u bolo ka na se ɲɔgɔn ma fo u yɛrɛ tɔɲɔgɔnw de wulila ni kana don ni maa musoba fila ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra sababu ye u ka lajɛrɛ mun tun bɛ ka kɛ n'u ka parlement ye a yirala k'a fɔ ko o kɔni bɔra a dɔgɔkɔrɔ k'a sababu kɛ ni maa musoba ni fila ka tɛgɛ se ɲɔgɔn ma ka kunnafoniya ni kuncɛ sa an b'o kuncɛ ni an ka ekɔli ko ale yɛrɛ bunna kun ye sa a yɛrɛla k'a fɔ ko juma tɛmɛnen n'o bɛnna juillet kalo tile 19 san 2024 kɔni kɔnɔna la sa ko defu résultat ko kɔni bɔra Mali fantan ale 4 bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔna la o de hukumu kɔnɔna la a yɛrɛla k'a fɔ ko maa mun kɔni ye ɲina defu ni sɔrɔ ko bɛ tali kɛ 100 sara 44 buruburu 46 k'olu le kɔni ɲina defu ka se k'o sɔrɔ dɛ a yɛrɛla k'a fɔ ko duna sɛmɛnɛw na ko ɲina defu kɔni ko ale yɛrɛ kɔni ma pasita ko kɔni cayara dɔɔni ko ni y'a sa k'a lajɛ sa minisiri ka fɔ la a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ admin bɛɛ lajɛlen fo maa minnu yɛrɛ kɔni ma pase k'u kana décourager dɛ ko ni ala sɔnna ma k'u ka continuer ka baara kɛ san wɛrɛ nata ko n'a ka ca ala fɛ k'u na se ka a defu ko fɛnɛ ka se ka ale sɔrɔ ka tila ka foli ta ka ɲɛsin jamana marabagaw fana ma ka cɛsiri n'u ka jijaw kɔnɔna la walasa Mali ekɔli ko tun bɛ bisibasa mun kɔnɔna la walasa a bɛ se ka bɔ bisibasa in kɔnɔna la k'o kɛra jamana marabagaw olu kɔni ka cɛsiriw fɛ dɛ ka tila ka foli ta ni ka a d'u ma dɛ o de hukumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko nin defu kofɔlen kɔni ko a kɔni kɛra jamana fansan ale 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ko wa fana ko maa o maa kɔni defu kɛ ko olu yɛrɛ kɔni b'a dɔn ko ɲina defu kɔni ko furudima ye a hukumu kɔnɔ i n'a fɔ san tɔw defu kɔni bɛ kɛ cogo min na ko centre bɛɛ lajɛlen kɔni y'i jɔ i jɔyɔrɔ la fo ka taa se chef de centre ma k'u bɛɛ lajɛlen u jɔ u jɔyɔrɔ la walasa ni yurugu ninnu kana kɛ an ka examen olu kɔnɔna la ka tila ka foli ta ni ka a d'u ma wa cɛsiri mun na ekɔli ko kɔnɔna la ko hali bi k'u ka belebele fara a kan ko ni ala sɔnna ma Mali ekɔli ko tun bɛ minɛn kun kɔnɔ ko ana b'o kɔnɔ ka na bila minɛn kɔnɔ minɛn mun yɛrɛ kɔni ana kɛ jɛlenya sira fɛ fo ka taa se jɛlenya kɔni o kɔni sira fɛ nin bɛ dan sigi kɛ an ka bi bamanan kunnafoniw na an sera ka mun fara